Pinatiki. Choraba masema barala. Choraba. Ah. Ai no tu masema. Adu mo kabe barage yanu. Kabe baraya. Awo. Ele ma fiora. Ku filaro la. Adu mo kale be yanu rere. Ano ifila. Ikise na kala ni ay yola. Yo me kofe kale la je. Oh, era la. Ah, ne tara polo. Oh, tambe. Adu mo ne makabe yam pine ko loro la. Na nye feta ina ita nabi. Anche, padrone mi? Abura. Aduga te. Ai ni te. Ming me odu. Me odu wa. Awo. Abura. Aduga te. Anche padrone. Anche. Anche. Go to the sawa. Ma ne kuna na no. Aforo kona kana bi. Oh, ne kuna na barakula. Oh. Awa fa. Anyo fi. Madame ne bua metanga na tu. C'est la dame ne bi moto nyere ni a moteur ibi continuer à doit avancer. Oh moto lango ni a mo tenga wala. Jamana imbe mo si tenga wala. Awo. Awo mo we na ko ne tu. Men ke ba fu ma alama dans sansa. Bahamu nado. Como foi? Ela te ensinou lá. Ela te ensinou. Ela. Men bara passa de bem essa. Ei. Chora. Ah, nyame, basitala. Forget never can sing as a man, without you not shower, Melanie Glegure. Don't have full bali penny on tea. Come on here. Okay. Go. Padrão. Anje. Ah. Ah, moto bana. Era begere ko. Komi ulada sera. Ah, me fata so. Ah, comme bitatuna ni mena sere men labe ko furga de mena. Me barake gliki era do. Oh. Padrão.
Kapo ça la loi Moubaï. Hein? Il est comme ça. Comme ça, vous oui. C'est la légalité. On va se regarder. Et petit, vous lui amenez ok, Shinkai. Ah, maintenant. Ay ne mabo. Ay ma. Donc na fam quoi. Yoro mo ko me. Mo ya. Si le même mo fa ko tia. Aïssa. Donc ça fait même comment on te la met plein quoi. Ne mo fo ngoni ga douter ton sigi yoro ya. Mo ko tia. Go ima. Nos du ton te sigi abono. Terum so tini no fa ya. Ya fama ne de furu ne de nana ne ya. Ibe ya min kama ni to ke. Ni bini tage ngana terum so. Voilà, ni ne yɛrɛ faamu sa furu yɛrɛ ne ko aw ye den sugu yɛrɛ aw tɛ furu yɛrɛ bɔtɔ yɛrɛ bilen yɛrɛ o banna yɛrɛ pewu hali kɛra muso furu a ka fisa ne bɛ n ka kuma fɛ e ɲɛna donc o tɛ lamɛn bilen e fɛ ko ne ye to kɔnɔna na ne mɛ yan i b'i terimuso la donc aw bɛ a ye ne ka dumuni dun yɔrɔ dumuni ma walayi bilayi ye n tɔɲɔ i bɛ ka n tɔɲɔ diɲɛ yɛrɛ ni bɛ ka n tɔɲɔ sa n'aw terimuso yɛrɛ de pasi n t'a la parce que a tɔnsigi ko n'a a jangarabɔ n'a ŋanama bɛɛ bɛ daminɛ nin terimusoya ko in de la n t'a la n t'a fɛ bi n t'a fɛ sini da yɛrɛ ok i ka minɛ o don i k'u ta a ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ba ye. Ni e b'a dɔn ko deli b'a la o ni e b'a dɔn ko deli b'a la yan'a ka se deli yɔrɔ ma i tɛ n ye min f'i ye i t'o minɛ i t'a to yen franchement a bɛ mɔgɔ da don kuma la a bɛ mɔgɔ déranger quoi mais problème t'a la n b'i mago to nin na i bɛ ka minɛn ninnu i b'u tɔ kɔnɔna na n bɛ bɔ n bɛ taa baarayɔrɔ la n ka n'a ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ n ka n'i sɔrɔ jangarabɔ a la y'a mɛn kana dɔw kɛ. Ne cɛ n ka farin koyi ne terimuso kun bɛna ne ka furu sa sansan ala ma se ka ne yɛrɛ garisɛgɛ cɛ faamuyali na i jɔ ne y'an ka dumuni ta la daga jiginna Ni application téléchargée là-bas, et bien s'inscrire. Il est trop complet. Il a adresse email. Il y a téléphone numéro. Il y a numéro passé. Parce que là, il y a une watch de madame. Il faut sélectionner. Il faut sélectionner. Quand il faut la baguette du malade, il faut le faire sélectionner. Vous l'avez s'inscrire. Pour la code d'objectif, il faut le code d'eau. Renvoyer le code. Au terme quoi faire? Il faut un code promo là. Pour finir une fleur de mois. Il saisit le code promo. Il faut carasser. Nous, au second 10 € de diva. Au coffre, il est signé à envoyer niveau là. Amana, destinataire, il va cliquer au centre. Mali de Nogaba, il va acheter le mobile caché de Orange Money. Il va qu'elle choisit, en attendant Orange Money. Nous, il va voir Tim Broma, au téléphone à Diamant, en arrêté pour nous, il est envoyé.
au café, il n'a pas qu'à min chama, 100 € ouais du lot, et vous serez à continuer ta. Ni continuer ta, voir bien boy carte min konala, il a bangi mina, il vous information belle à jalendo. Ni au bedo, il veut continuer ta du matin. Ni continuer ta. Il m'a témoigné, voir il a été confirmé, il a administration complète, il est terminé ta. Il est terminé ta, voir finir pour faire de l'état, oui qu'il y a pièce de l'état, il y a carte d'identité. Il faut faire des vidéos avec la carte de qu'on a gagné. Il faut que nous mettions la carte de l'identité, il a validé. Donc n'a validé, il va se mettre ma carte est lisible. Donc il monte. Yota, ok bebo, il est ok sélectionné. Ni ok ta. Donc abini il est fait extrait, il regarde vérifier national account. Il est confirmé ta. Il est confirmé ta. Il est sur le mot de passe d'eau. Le mot de passe d'eau d'or, il est envoyé. Il va envoyer ça. On va faire tout à tirer pour la journée qu'on a. Voilà où. Abana. Karibu. Mɔgɔ y'i sigi yan dɔɔni ne ko ne pinɛkɔli yɔrɔ bɛɛ lajɛ sa kare kun fa kun ye Bamakɔ bɛɛ don ɲɔgɔn na ne tɛ ka bura ye ne kɔni t'a dɔn a taara yɔrɔ kelen min na min sɛgɛnna fiɲɛ bɔ yan fɔlɔ dɔ kɛra ten n'a fɔra ne kun kan ka tobili kɛ de yanni ninnu ka bɔ baarayɔrɔ la a bɛ kɛ maloya ye ne bolo bi dɛ ne dun ɲɛ yɛrɛ tɛ ka da bura kan tiɲɛna ne yɛrɛ sɛgɛnna walayi. Kumaya. Kuma. Fukan jati ke. Mai josa. Joban. Tapshata mungera. Eki jasi sa. Mune be. I jasi ban. Nego. Ne o de fe enne andaka de be nyogona kwa. Etita ka ne to ne tita ki to. Tapshata. Inne dakan ti nyogona re. Ini dakan be ga yala nyogon fe. Bo ala jodo ne ye chugumi ga klage ye bi chugumi na kilintia kwa dumu dudore be ga boy dawla la ka ta fe je dumu dudore be ga boy la ka ta tapshata alnene dawla be bana amune be sima ko be ne kan biya be tapshata de noy o kera ne biya e de mane janfa parce que ne tale kasula e mane janfa ka furu kan ne e miri bali mu ye se kasula o dakande o be ne dakande wa eta be ko be de be dakande tapshata mu mene kan bi de ne no to nyogona jone ga tembe o mu ne be e ga fone ba ni ten fe ite do wera kana ga samen la me ban an clip la ga mo gala o an tapshata mu ne be afone na ay ne de be ge yin nga parce que ni ti e jogo ko re gi ni sigi bulongo no jinogo ni fe on na ni ti do no yo were kuma sulle ne ma kwa parce que mo bina foko ba e ga gogoro o fe ni mai ne ma kwa era ma fo korolinga ba est-ce que ga gode ne biya aïssa c'est-à-dire auto oh mu ne be ga fone mu ne be sa afon idilla ere da afon mi be ni se mi ko ke mo ke wa idilla ere da afon mu ne be idilla sa akanga korole nun kama ga afon ye ban ne ba do arsa be ne fe ko mais comme ko na a ke chugo ndu sina wala ne ba do be ne fe ne fe tam chata be yera ne ko ok nya fam sa min be ga afon ala kama afon emi che ichen chugo ege sien ko go chugo le ban ni mai muso masa surtout muso furule hein muni be afon sa tawshata ni bora ta kan cherini ni ala jaga bararo la kwa bipine ko lora ni asurati no ki chenyi ni fene awo ne tuma ko be wardo de labulu ntara ni me masika depuis dugu jiran tume galeri nta ore simple tanto no o ma se ni nawo ibi yala ki chenyi ni waru ko la chugodi o tuma ne afen woni desira ka warde maria ni waru ko bi la kuma o kuma
a fɔ n ye n se ye min ye n b'o kɛ mais e bɛ yala tan cogo di k'i sen bɛɛ nɔgɔ ko e cɛ ɲinini e yɛrɛ b'a dɔn nin cɛ si tɛ nin ye yɛrɛ n'a lajɛ voilà 400 yɛrɛ bɛ n kun warimisɛn o minɛ ayi tabshata donc ne bɛ fɛn nin ma i b'i bɔ o la o ayi o tɛ o bon a minɛ ne de y'a di ma foyi tɛ yen quoi n y'a di ma plaisir dɔrɔn quoi tabshata o t'a yira ko fɛn b'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ala foyi tɛ yen sa ni fɛn b'an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ tan tɔ ayi n b'a f'i ye fɔlɔ de dɛ nin minɛ n tɛ foyi ye ne kɔni bɛ min f'i ye cɛkɔrɔba in ka furu to yen nɔ ni cɛkɔrɔba furu e ka hɛrɛ kisɛ kelen ta tabshata ayi n'o de don i ka wari minɛ ayi sa e fɛnɛ sa e dusu de ka bon sa ayi dusu bonya tɛ o ayi non ni ta sa e dusu i b'i ka wari di ne ma ka tila k'i kɛ kɔnɔ n y'a faamu sa n y'a faamu bon i tɛ yɛlɛ n ka taa n k'i bila ɲɛfɛ ayi a ka ɲi n bɛ taga ah bon awɔ yɔrɔ man ca ok fo ba tɛ yen awɔ k'an bɛn ok d'accord n bɛ tila k'i wele y'a mɛn ne ka numéro bɛ répondeur kan ah bon awɔ bon i jɔ téléphone dɔ bɛ n kun i tɛna n k'o d'i ma ayi tabshata ayi ne t'o fɛ a ka ɲi i ye wari di a k'i bɛ téléphone di yan nɔ ne ka 400 minɛ gɛngisa 400 bɛ dun ten yan e bɛ de dɔn diɲɛ jɔn bɛɛ i bɛ k'i tugun a bɛn san pɛrɛn cɛ nin 400 yan walayi bilayi i bɛ nin fɔnɔ boîte la ou bien i b'a fɔnɔ ne ka chambre kɔnɔ e tɛ ne dɔn arisa i b'i tugun de ka ne janfa ne tɛ janfa dɛ cɛ min bɛ janfa o tɛ ne tabusata ye walayi saya de bɛ ne fara ka bɔ e la ni saya tɛ kaso in tɛ dɛ hali ni ne taara kaso la ne bɛ segin i ma kaso kalo damadɔ ko e bɛ t'i yɛrɛ la furu mɔgɔ wɛrɛ ma cɛ ko n b'a kasa ci n'o la ala nin 400 minɛli ma diya n ye nka se wɛrɛ tɛ ne ye dɔ taara ji kɛ na la dumuni wɛrɛ tɛ yen ne ɲɛ tɛ ka da buru a kan jagoya kɔni ye nin minɛlen ne tɛ ne ye nin 400 minɛ tabishata ma ɲi dɛ nka maɲumanko yira kun tɛ ala la a ka ɲi Moro manam Traoré parla sa. Miro soni ba. Mburamso. Agato. Parla sa. Merci. Mai wala bopana. Ayi komi karare ngole kwa kabe nali. E dun changer muna. Ah ok. Ina to la sa do e dem senu le jigenga. E baro dem senu ni mamara. Ampana na nga fini changer. E fini changer clela mona. Ayi mina ta ko ngoni sanganya sisa ka no. Mburamso ko kongo wa. Ko kongo be jire e ba do chonu numbe na bo bara yorlo u segeni bare do. Mburanga ere tara bara nyin na we bara soro ma bara soro mo ko make ale ka do. A segeni bare do kongo be mo ko bo a. E fana bala merom na san. E ko ntakara. Ne be siga kini jumele to bisan ko mo. Da ka be siga ere ma ko dumuni mo ka dem ko. Ah Mburamso. Ah ni go ni manya na manya ka ba ki kongo se ti tigela ti lo kongo glan fe. Ok, sisa. Ayo ba cité. Ah merci. OK. Comment on fait air ne ba de la Ndoko. Ntikoro. Ko baasi tɛ. A bi ta kɔni kɛra Benzema ye. E dun bɛ senna bi mɔbili dun. Mɔbili taara garage la o. Ne yɛrɛ kun ye an sigiɲɔgɔn vie. Awɔ. Vie fitinin ka moto de minɛ. Awɔ. N bɔra ka o don ma. Alhamdulillah. Ni ta in dilan. Parce que ni ma moto in dilan mɔbili ko in bɛ ka n sɛgɛn. A bɛ ne y'a fɔ ye moto ko ka fisa mɔbili ko ye. I yɛrɛ dun baara sɔrɔla kɔni. Alhamdulillah. N bɛ taa yɔrɔ min na don o don ni n tɛ patron min sɔrɔ yen. Bi kɔni n ye baara daminɛ. N m'a yɛrɛ sɔrɔ yen dɛ. Nka dɔgɔnin dɔ tun bɛ yen o kɔni o ko ko kɔrɔkɛ ci bɛ f'a ye
ye bara damne bi félicitations mais ko do mi sanga bi re ay u man sanga ko ko bi la ani do ko nyaari ala ji koy soro dinaa dumini soro ko ne ay ta comment ta mo ko tanga soir muso fila comment salam alaikum muramso ay nana kun da bon ngoro ne tele no de ta ne tele no bara de ta ndo nous sigi feto nga abandro te foué blé somo bara do soro la bi o jara ngoro ga bara mi soro ni aje bara re mais ngoro sigi bara re fonena ndo na dumni ga watimi am boro ga bara ga on va citer don soro la ok ngoro mena ça il change wa dumini fi nga dumini ye Kuma tarami Kumba ay adu a jogote ni de ay ale jogote yala ay jongatan muram so nyin nga tara rom na muram so boro do c'est comment mine la re e ne bo don ti i falenga na jona ne ku spécial ndo glan wo blé aw titele Bem makla. Nah. Ya kami ne ka dare sa ne ati nan fara du chere. Ega sabali. An fara du chere. Ega sabali. Dumini fleni. E dunu ga ni korob dumini tana kene maye. Ay onin dumini tekelem. Izuri. Tela mama. Ay klela mama. Klela yere ma tobi yere. Parce que kuma tura yela la grebu duna kana jige nala. Baby. Kele boka dona jige nala chori. Anere dabal balo ne be mene muno dro akulela ne fina bora ko grebu ye jige ale nala. Ko jige ale nala. Atara ko nyinna. Ko donc na fu kini masoro. Foi masoro ne ren spécial ne glanga de ma ngeni na do ngo so ko bile kele modu. Ne glani. Cher. Abene min koroboa. Ay. Ne adabo ekil ndro ne kamo. Ere kungo kametami. Asi. Ego eni dabo ne kele kama. Asi. Asi nego e fenega mune fo eni na de. Mais écoute-moi, ego klela na bona ola kinema soro. Ege spécial glan ko dinema. War de tibola asi. War te fensa kun sa fa no. Enyo de tawodun. Asi wafla be she chaman soro de. Ego ge she dinema ko o bene kinema. O tan koro be mundu. Komi kuma bora kata ko woni fe woni no. Ayi. Ko kuma bora kata ko woni fe. Est-ce la spécial bien adinema ko ne go dunga so ne koroma dumini ge kila o ambeka nga jega dumini minge o bona et ga dumini nga adinema. E ma vie o fe fene go kuma fene kan tinto sani ne dumini pidini fene glane ke go du o kuma chema maro kun. O ga kuma ka bon tabu. Dare ranga bol mabo. Est-ce que clemena même na bombe tanga chila ate bobi. Non, ça c'est quoi ça kuma? Mais moi je ne sais pas ni relever pour le a assis. Comment relever fait état mais ça c'est pas normal. Et bien à tiara en bébé c'est ga jega fait mindu. On te fouet de là. Ou bien non. Non, bon, s'il te plaît.
on tina nga bol bali. Ayi, abna nga bol bali. Bon wasu de. E bibi se walisa. Amla. Dumuni filɛ bura. ala jɛga karamɔgɔ wele ka A bɔra o ne ni kara bɛ na o. ka bɔ ka taa min A ko k'a bɛ taa ci la ko ci teliman dɔ cunna a kan. a datugu kɛrɛfɛ ne sera dumuni kɛ ne dɔgɔnin ma A b'o na waati dɔn yan. na waati hali ni kɔngɔ bɛ n fa a bɛ n fa di n se k'a bila n kɔnɔ ni dɔgɔnin tɛ Ayiwa ne bɛ taa datugu la. sigila dɔ ta ka na i sigi I jɔ. ni dɔgɔnin nana waati o waati Awɔ. a tɛ k'a bila kɛrɛfɛ n'a nana waati o waati an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka nin sigi ne ɲininka i ka teliya sa fitiri sera fitiri sera Kumba a dun kɛra cogo di ko geribu nana ji kɛ i ka na la a kɛra cogo di Bura gerebu foyi si ma ji kɛ n'a la. Ne donna ɲɛgɛn na. Ɲɛgɛn yɛrɛ tɛ dɛ. N ye minɛnw ko de. N ko n bɛna kini bɔ. Ka minɛnko ji ta dɔrɔn k'a bɔn bulonda la yanni ka ne segin. Gerebu jumɛn bɛ farinya o temps kɔnɔna la ka na ji kɛ ne ka na la. ɲɛnɛmaya ko de a bɛ nɔgɔya an k'a di ala ma a seko tɛ yan don dɔ ala bɛ nin bɛɛ tiɲɛ bange sinon geribu o geribu bɛ bɔ kɛnɛma ka na so kɔnɔ ka na na dayɛlɛ ka ji kɛ o la o fana ye geribu sugu dɔ ye dɛ Bura dɛ kuma musala ka dabila gerebu fosi de nɔ tɛ. an k'a di ala ma n'i ɲɛ ma fɛn o fɛn ye ka seere a la i tɛ se ka O dɔrɔn de don ne yɛrɛ ɲɛ m'a ye n tɛ se ka kuma de. n'a y'a di geribuw ma ale de m'a da geribuw la ala bɛ sanfɛ masa arahamani bɛ juru bɛɛ sara kelen kelen Bura an k'o bɛɛ to yen. E ka baara ko bɛ cogo di bi ne ye kare bɛɛ don ɲɔgɔn na ko n bɛ e ɲini ne ɲɛ ma se ka da e fana kan. e tun tɛ se ka ne ye sabu ne ye baara kura daminɛ bi yɛrɛ Fan jumɛn? yɔrɔ in ka janya na dɔɔnin Bura o ye mun baara sugu ye? n ka baara kɔrɔ don n t'a dɔn ko n bɛna se k'a kɛ réparatɛriya Bura e si bɛ yɔrɔ min na e bɛ mun réparatɛriya kɛ ka mun de sɔrɔ o la tuguni? n bɛ min f'i ye n'i bɛ ɲɛnɛmaya fɛn o fɛn dɔn ni adamadenw y'i dɔn hali n'i taara i sigi dingɛ kɔnɔ o bɛ sɛgɛrɛ ye ne ka baara kɔrɔ de don n b'a dɔn n bɛ se a kɛli fana la O ye tiɲɛ ye koyi nka réparatɛriya kɔni ye denmisɛnnin baara de ye. awɔ komi sisan bɛɛ kelen don bolimafɛntigi ye n'o ye jakaritaw ni saniliw ni stariw ni a bɛɛ moto n'i y'a daminɛ a ka ca ala fɛ an ka dugawu kɛ dɔrɔn Bura komi fitiri sera n tɛ ji kɛ seli lakala ka di ma. na n'o ye n ka seli yanni n dɔgɔ ka na Awɔ a bɛ na sisan. ne tɔgɔ muso in mago tɛ balimaya kalali la a mago tɛ sinjiya kalali la nka ne tɛ foyi fɔ n dɔgɔ ye n bɛna to tan ni ye fɛn o fɛn fɔ karamɔgɔ ye sisan a bɛna muso kɛlɛ mɛ n b'a to tan ni ala ye birifini bɔ a yɛrɛ ma don min kuma caman bɛ yen n bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'o ye o bɛ ka taa fitiri se. Ni application téléchargée là-bas, et bien s'inscrire. Il y a ton complet, il y a adresse email, il y a téléphone numéro, il y a numéro passé. Parce que là, il y a une watch de manam, il faut sélectionner. Ni au sélectionner. Quand il faut la baguette du manala, il faut le faire sélectionner. Vous l'avez s'inscrire. Pour la code de bêtise, il faut le code de renvoyer le code. Au terme quoi faire? Il y a un code promo là. Pour le film, il faut saisir le code promo. Il faut carasser. Nous au second 10 € de diva. Au café, il est signé à envoyer niveau là. Amana destinataire, il va cliquer au salon. Mali bien au Gabon. Il vient à acheter une mobile cachée de web Orange Money. Il veut qu'elle choisisse. On attend Orange Money. Nous autres, il vient à voir un broma. Au téléphone, on a déjà un arrêt téléphone il est envoyé. Au café, il vient à voir un chama 100 € ouais du lot. Il veut se faire. La continuer ça.
Ni continue ta wara bina boy ga carte ni ko nala iga bangi mina ibo information bela jalendo ni o bedo ibe continue ta du matu ni continue ta imana temora wa ya identité confirmée ibe administration complète ibe terminer ta ni terminer ta wa fina ku ga photo keleta o yake ja pièce photo leta ya carte d'identité ibo photo ta ibe jija ga la carte ni ko no gagné ni photo ni mata na la carte ni ko o ya valider donc na valider il va se ko ma carte est lisible donc imota Nyota, ok, bebo, il est ok sélectionné. Ni ok, ta. Donc, abini, il est fait festival, il est vérifié, n'a sur Akai. Il est confirmé, ta. Il est confirmé, ta. Il est sur le Yamour de Fassido. Il est Mour de Fassido, il est envoyé, il va envoyer ça. On va faire tout à Tia, pour la journée, voilà, voilà. Salut la famille, votre artiste comédien Kara Design. Donc, Bimega Bora Foyana, série Kura Kura, avec série me demande Djoukou, Fourou Djoukou. Ama fo na ko série ama bla mardi au mardi ani jeudi au jeudi ama fo ama bla chien flare comment era be courant ken fen be kalama ça donc du coup ama bla soit mardi soit jeudi OK donc débriefing no ge janfa ka position na donc ara bla ku na to page ça fait janfa ma bane janfa be nale ama ga janfa laben abse ga jaga teme korolenga choga amina donc yoron fo na fo yana barça nyingal tiara ko jugu donc la famille a un numéro de téléphone flâné donc ni mo me fait agina di mi me fait wa publicité ga ke ima donc du coup abeb se ga woli ga numéro sans fait donc abonner à cloche activée à la vidéo ba 2000 c'est pour vous.